ne b'aw fo kosɛbɛ an balakaw k'aw fo a ka cɛsiri la a ka timinadiya la a ka mɔgɔladon na k'aw fo a ka malidenya la n'i y'a mɛn Kati i ye tɔgɔ sɔrɔ n'i y'a mɛn Mali yɛrɛ ye tɔgɔ sɔrɔ aw de ka cɛsiri don dɛ aw de ka duwawu don n'aw ye nin kɛnɛ sigi Kati yan a ma bala an na kɛnɛ in sigira a ma sigi musow dɔrɔn kama dɛ a sigira anw cɛw ni an denw fɛnɛ kama n'a kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛ sigi tuguni a y'an bɛɛ wele ka na musow kungo ye an cɛw kungo ye an denw kungo don k'o ɲini aw fɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a lase honorable Nana Sanu ma Nana Sanu min filɛ nin ye a n'anw ye école kɛ a tun b'an bɛɛ dan a hakili tun ka di n'an bɛɛ n'a nana kɛ député sisan a bɛ EJ la a ye Kati kunnawolo a ye Mali kunnawolo an b'a fo ka barika don a ye hali bi Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma k'a ɲini aw fɛ conférencière a bɛna min fɔ an ye an ka hakili jɔ a fɛ yaasa an bɛ se ka somɔgɔ sara sɔrɔ a la k'a fɔ a ye k'a gɛlɛya aw ma aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw fɛnɛ b'aw kɔ n'a y'an wele su a y'an wele tile an b'aw kɔ ko jɛgɛ fanga ye ji ye anw fɛnɛ fanga ye an balakaw ye ani jeunesse ye an bɛ kɛnɛ min kan nin ye an bɛ musow ka kɛnɛ kan an b'an ka du ka kɛnɛ de kan o kɔnɔna na sababu min y'an lase yan nɔ n'o ye aw musow ye aw de jɛra ka dɔ ta ka sigi aw ɲɛfɛ ka fɔ a bɛ ko dɔ ka tɛmɛ a kɔ o tɛ dɛ mais jɛkulu o jɛkulu f'i ka ɲɛmɔgɔ de sigi mɔgɔ hakili sigilen min bɛ mɔgɔw faamu ka jama k'a ŋɔɲɛ kun Nana Sanu i bɛ baara min na Kati cercle kɔnɔna na commune tɛ dɛ dans tous les cercles ne tɛna fɔ Mali kɔnɔna na i bɛ ka musow fara ɲɔgɔn kan i ye musow former an y'a ye k'u dege baara ni fɛnw na vraiment an fana bɛ foli bila ka taa i ma i ni ce Ala ka sijan ni kɛnɛya d'i ma n'an bɔra o kɔnɔna na association féminine fɛn fɛn bɛ yan nɔ a ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan monsieur le maire n'o ye o yɔrɔw lajɛ a ka yamaruya kɔnɔna na ko ka foli di bɛɛ lajɛlen ma ɲinɛ mariko an bɛ ka kɛnɛ de kɔnɔ yan e de y'an bisimila yan nɔ donc nin b'a yira k'a fɔ ko muso aw bɛnnen don a bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ vraiment o de ye an bɛɛ lajɛlen ka hami ye n'i ye Mali jɔlen don bi ka wuli k'i jɔ a sen kan Ala n'aw muso sababu dɛ walayi n'a fɔra baw aw bɛ bɔ mɔgɔ si tɛ siran n'aw bɔra an fana bɛ tugu aw kɔ an ka cɛkoloya tɛ dɛ an fana bɛ bɔ parce que an b'a dɔn a bɛ sira ɲuman de kan ni Ala ka Kati association muso ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo association ka dɔgɔ Kati min tɛ jɛ in kɔnɔ wa a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan fɛn fɛn kɔni bɛ jɛ in kɔnɔ ni b'u dɔn hakili la a bɛɛ bɛ yan hali mun tɛ yan u ka ciden bɛ yan donc u bɛɛ fo u ka tagamasen na ko FAC ye coordination ye min bɛ Kati 13 communes de kɔnɔ donc nin n'a ɲɔgɔnna donw na an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakililajigin kɛ an ka musow ka donbaw la o la an bɛ tanti Nana fo ka segin ka tanti Nana fo nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛna conférence k'an ye yan a y'a fɔ an ye ko n'an mago sera ale ma wagati o wagati k'an b'a ye kunun de a welela ka nin fɔ a ye nin wagati kelen in na donc bi a filɛ yan o foli kelen bɛ se hali dugutigiw ma ka musojɛkulu bɛɛ fo fɛn fɛn sen y'i yɛrɛ se yan ɲɛfɔli min bɛna k'an ye tanti Nana fɛ bi an mako de bɛ kunnafoni ninnu na ka sababu kɛ 31 juillet an bɛɛ b'a fɔ 31 juillet mais 31 juillet nana cogo di a laɲini ye jumɛn ye
an bɛ fɛ tanti nana ka n'o fɔ an ye walasa an yɛrɛ k'o faamu don n'a nataw la an fana ka se k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ye donc bi sigi in kunba y'o ye fɛn fɛn sen y'i yɛrɛ se yan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn. Jama silamɛniw la an tilenna hɛrɛ la Ala ka wula hɛrɛ d'an ma an bɛ COFAC fo an bɛ 31 juillet kutumu kɔnɔna na donc ko k'a fɔ 31 juillet fana nana cogo di 31 juillet fana histoire b'a kɔfɛ diɲɛ musow bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ 1958 congrès dɔ la Autriche Vienne ka taa ɲɔgɔn ye kɛ k'a fɔ k'u ye muso b'u hakili jagabɔ k'a fɔ n'olu ye muso ye u bɛ se ka mun kɛ k'u ka jamanaw dɛmɛ donc Mali muso dɔw taara o congrès in na international la Vienne maintenant muso minnu taara Vienne congrès in na u taara u y'a ye muso fɛn fɛn bɛ yen a bɛ komi u bɛɛ bɛnna kuma dɔ kan Mali muso ye hakilina ta k'a fɔ ko il faut que sisan kɔni musow ka ɲɔgɔn ye ka fara ɲɔgɔn kan non seulement Mali la mais farafinna fana ka fara ɲɔgɔn kan pour que n'u bɛ taa ɲɔgɔn ye diɲɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ la farafinna muso fana ka se ka kan kelen fɔ o y'a sɔrɔ o wagati la an bɛɛ b'a dɔn jamana caman tun ma indépendance sɔrɔ Afiriki kɔnɔ o y'a sɔrɔ mouvement de libération caman de tun bɛ sen na o kɛlen Mali musow tɔgɔmara ka taa farafin jamana tɔw kan ka taa hakilina f'olu ye k'a fɔ il faut que musow ka fara ɲɔgɔn kan non seulement jamanaw kɔnɔ mais farafinna musow fana ka fara ɲɔgɔn kan pour que n'u bɛ taa ɲɔgɔn ye la diɲɛ seleke naani na u ka se ka taa ni hakilina ye donc o kɛlen Mali kɔnɔ u nana Union des femmes du Soudan u créera o créeren kɔfɛ le fait que u tɔgɔmara ka bila farafin jamana tɔw musow fana la u nana Union des femmes de l'Afrique de l'Ouest fana créer o congrès yɛrɛ kɛra Bamako 59 donc o b'a yira ko Mali musow cɛsirilen bɛ depuis sisan tɛ maintenant congrès kɛlen 1959 an y'a fɔ Union des femmes africaines u créera donc u créelen entre temps o y'a sɔrɔ Mali ni Sénégal ninnu fana tun bɛ fédération na mais Union des femmes de l'Ouest africaine créera o ma taa yɔrɔ jan parce que fédération cilen o fana o structure cira o ma se ka sira sɔrɔ o cira maintenant o kɛlen Mali muso dɔw déléguera ka taa farafinna président démarcher k'a fɔ il faut que u k'a lajɛ n'u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min donc dɔ in créera 59 Ouest africaine n y'a fɔ o y'a sɔrɔ Union des femmes du Soudan créera 58 donc u tɔgɔmara ka taa farafinna président bɛɛ fɛ yan wagati indépendance tun bɛ minnu bolo parce que n y'a fɔ wagati o y'a sɔrɔ jamana caman tun bɛ indépendance sɔrɔ fɔlɔ mouvement de libération de tun ka ca yɔrɔ caman na maintenant u taalen o président ninnu voir k'a fɔ a ka kan farafinna an ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kelen sɔrɔ o démarche de y'a kɛ 1961 Union Organisation de l'Unité africaine créera OUA o créera en 1961 Mali musow sen b'o tɔgɔma la Mali musow ye tɔgɔma kɛ ka taa président voir pour ka se ka créer maintenant o créelen Mali musow fana tora ka ɲɔgɔn ye en 62 u taara ɲɔgɔn ye kɛ Dar es Salaam maintenant u taalen Dar es Salaam u nana conférence des femmes africaines créer donc a tɔgɔ fɔlɔ tun y'o de ye conférence des femmes africaines u y'o créer maintenant k'a ta 62 fo 68 la o secrétariat général tun bɛ Mali de la o y'o conférence des femmes africaines nin kelen Mali de y'o siège abrité de 62 à 68 secrétariat général o kɔnɔna la u nana ɲɔgɔn ye dɔ kɛ 96 n'u y'o wele conseil préparatoire o y'a sɔrɔ congrès tun kan ka kɛ 97 donc o fana o kɛra Mali la yan juin 96 o y'o ɲɔgɔn ye kɛ ka sɔrɔ ka t'o congrès kɛ 97 o bɛɛ kɔfɛ n y'a fɔ cogo min ko Mali musow de démarché ka nin fɛn ninnu kɛ muso minnu tun b'a la o ye Hawa Keita tun b'a la Atayer Jeannette Maïga tun b'a la Son Aïssata Coulibaly tun b'a la olu de démarché ka se ka président sigi pour ka se ka Union africaine créer donc n y'a fɔ de la k'a fɔ Mali musow u ka a ka baara ma daminɛ bi depuis lawale la Mali musow cɛsirilen don maintenant o bɛɛ kɔfɛ u nana yira k'a fɔ conférence des femmes africaines nin k'u b'a tɔgɔ yɛlɛma o tɔgɔ yɛlɛmali nana u nana réunion dɔ kɛ Dakar réunion min kɛra Dakar o de nana fɔ ko donc il faut que sisan
Union africaine et conférence des femmes africaines, qui est organisation panafricaine des familles. Au 1974, conférence, organisation panafricaine des femmes, ou l'UPFI, on a créé en 1974. Nous avons Musoro Bana la Guinée. Jean Martin, c'est celui qui a été Sogona. Aborati-la, sûrement d'autres rien, mais on va garder Musoro sur le nafoué en fond de la Guinée. Parce que Jean Martin, au lieu de Kara, au PF Bekiri Tumami, au lieu de Kara, au Kiri Baraï, Jean Martin Tumbola, pratiquement les Kénit, mais Balossi, notre Bana. Parce que Wakita Bana, au démarche là, Marie Tumbola, ou la Katoui, Algérien notre Mana. Maintenant, Jean Martin a travers la Guinée, aussi grand dans la Guinée, éclatement de Moukeli. On est là à Bani, il est Katara Kantermana. Parce que c'est pionnier de l'eau pour l'Afrique, pour le Mali. On est là Katara Kantermana. Donc, en 1974, l'Assemblée a congrès des femmes, nous avons l'organisation panafricaine des femmes. Et depuis là où il a décidé, c'est ça. C'est en Moussa, quand on a fêté, quand on a fait maintenant, on avait fêté ça, l'Union africaine des thèmes d'ordi, comme 8 mars, parce que 8 mars, c'est une nouvelle internationale. Les Nations Unies de thème dit. Mais l'organisation panafricaine, 31 juillet, donc Afrique au thème dit. Maintenant, l'organisation panafricaine des femmes dit. Pendant donc à l'instant du 8 mars, l'organisation doit créer pour les casser comme nous sommes la FIA. Nous sommes cassés comme Haki Djabo, Haki Koka. Nous sommes cassés comme les gens qui viennent à Saratuchou. Nous sommes cassés quand les gens font aussi quand Jamana n'y est pas la tâche où il y a fait. Et pendant la Mali depuis 1994, Mali le 31 juillet fêté. Ça vous 31 juillet Mali va fêter. On a fêté ça le 1er mars, ministère de l'Union. Donc on a son thème il faut au niveau africain au thème de Bama, Mali va tout cas. On a son là il même Mali qu'on a bâti la mine toi, Mali va thème d'Oni à travers le ministère de la femme. Auquel Mali termine. Donc, on va faire la fête, on va tomber au Yoke, par exemple, depuis à créer la phobie, Mali et Moussoala, Mousso et Moussoala, Amse Kamouke, avec la Yinjmeke. Donc, beaucoup de fois qu'on plaidoyer, parce que le président Meta, donc, vous la Yinjmeke. Maintenant, 31 juillet, c'est qu'il est. Il y a fait tout le monde, ça va être thème. Mais le 31 juillet, thème, on a la photo avec. Zone de libre-échange africaine, commerciale. Zone de libre-échange, convention de l'Élu. Convention est née par la finale de Mana, on commence à faire de Rabouaka 2015 là. Parce qu'en bas de CDAO de l'Afrique de l'Ouest là, c'est le match de l'Afrique centrale là. Mais CDAO est avancé nous concevait le regroupement sous-régional Tchamaï. Parce que CDAO font des affaires, CDAO des peuples. Donc, on croit qu'à fond, n'a manière de m'attendre de CDAO comme Jamana Dumbe à Kelini, ou Hamga Kelini, ou Pouba Kelini. Au-delà de Mami Halanga, au-delà qu'elle nous sanctionne comme Roya Foko, ou ma femme, parce que la France est dans le peuple, ou ma couleur politique là. Maintenant, l'Union africaine niveau là, on a une convention Baradane en 2015. Comme on a une convention Tobebe Tchoukoumi, une convention d'Amnena, ni Jamana Hakiyayi, Jamana fera proposer ça l'Union africaine là. Quand on débat fait, on a appris Jabonika, on a Jamana au Kono, ou bien on a eu des faits. Kabini, parce qu'il y a un libre-échange commercial d'Ingi. Donc, ça veut dire que le ministre du Commerce est intéressé maintenant pour sauver. Donc, Annie, nous sommes comme ministre, parce que même nous sommes comme Podifa. Donc, nous avons gaminé. Ministère de l'Union européenne. Il faut essayer de faire un Kaïma, avec Banga Djamana Kono. Donc, nous avons fait ça, Kédé, ça, Fla. Nous avons fait un peu de Djamana Kanyafo, Niamoroui. Nous avons fait un peu de Hakina Fanaï. De 2015 au 2021, nous avons Akola. Libre-échange, nous avons fait. Maintenant, commençons à adopter les 2015 là, à Waliara. À Waliara, Mali Konobuya et Kafosisa, peut-être à Teka Walia à Niema. Bari ni posé de libre-échange, ni Malita, Kanaje,
ala sɔn an ka muso minnu bɛ yen k'a fɔ ko u bɛ jago taabolo la k'u ka jagofɛnw bɛ taa kɔ kan u bɛ nafa sɔrɔ a la parce que a fɔra zone de libre échange kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ dɔ bɛ u bɛ kuma muso ka ɲɛta k'a kɔnɔ k'a fɔ muso bɛ évoluer kosɛbɛ informel la an ka jamana ninnu kɔnɔ a ka dɔgɔ muso minnu bɛ taa ni u ka sociétés dɔnnen don n'u bɛ baara kɛ ni sociétés ye muso caman bɛ évoluer informel de la donc u nana yira k'a fɔ o cadre la il faut que musow ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ u bɛ se ka mun kɛ jago ka se ka yiriwa jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a fɔra o la pour que u ka se ka ɲɛ sɔrɔ fo k'a lajɛ fɛn dɔw ka bin n'o ye barrière douanière ye tuma dɔw an b'a ye k'a fɔ jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ fɛn dɔw bɛ sara i b'a ye n'u hakili jagabɔ kɛ u b'olu bin pour que ni minɛn dɔw bɛ na olu ka se ka don nɔgɔya la mais o kɔnɔna la hakili jagabɔ yɛrɛ k'a fɔ mali muso ka dɔgɔ min bɛ taa fɛn feere kɔ kan donc u nana fɔ ko mais mun b'o kɛ est ce que muso an ma fara ɲɔgɔn kan de est ce que an tɛ baara de ɲɛdɔn est ce que an ka baarafɛn minnu b'an bolo an ɲɛna k'u tɛ san kɔ kan de munna an tɛ a ɲɛɲini ka taa sɛgɛsɛgɛ papiye ka k'a la min b'a to a bɛ taa kɔ kan ka feere ka sɔrɔ gɛlɛya t'a la parce que papiye dɔ bɛ yen n'i m'o ɲini i ye fɛn dilan cogo a ɲɛna cogo cogo papiye dɔ bɛ yen n'i m'o ɲini a tɛ se ka taa jamana dɔw la ka feere donc u nana fɔ mais pourquoi mali la an ka musow tɛ taa o sira fɛ donc gɛlɛya minnu b'o la ko ɲinɛ u b'u da don o la yaasa musow ka faamuyali kɛ minnu ka baara ye bolola baara ye minnu ka baara ye bayɛlɛmali ye minnu ka baara ye fɛn dilanw ye u k'a lajɛ cogo min u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'o papiye ɲini ka se k'u ka fɛnw nata kɔ kan ka feere ka se ka nafa sɔrɔ a la donc ɲinan 31 juillet bɛ taalen o sira kan o kɔnɔna la au niveau national activité caman b'u bolo hakilila min ka gɛlɛya de y'a ye musow k'a faamu k'a fɔ cogo min u bɛ se ka financement sɔrɔ cogo min u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la donc ka se ka taa n'a ye kɔ kan produit fɛn fɛn bɛ bɔ jamana fɛn fɛn la ni labɛn nin b'a la produit fɛn fɛn bɛ na donc traitement kelen de bɛ kɛ produit in bɛɛ la n bɛ bɔ mali la ka taa sénégal don a bɛ taa afrique du sud de o donc o bɛ tɛtɛ cogo ni minɛn fana bɔ afrique du sud ka na ye o bɛ tɛtɛ o cogoya kelen na u nana fɔ fana secteur minnu b'a la n'o ye tourisme ye n'o ye secteur financier n'o ye entrepreneuriat ye télécommunication b'a la transport b'a la donc mɔgɔ minnu bɛ fɛn fɛn b'o domaine kɔnɔ commerce kɔnɔ olu bɛɛ de sen bɛ nin ye zone de libre échange nin fɛn na donc k'a yira muso baarakɛlaw la buna baarakɛlaw la k'a fɔ u ka taa création de PME fan fɛ PME moyenne entreprise petite entreprise u k'a lajɛ c'est pas parce que i bɛ miiri i ka fɛn kelen b'a kɛ mais o t'i bali ka kɛ entreprise ye mais ne hakili la an musow yɛrɛ an ni de bɛ siran entrepreneuriat ɲɛ donc ni min bɛ fɛn min kɛ niveau min na dɔrɔn u bɛ t'o la u tɛ évoluer u tɛ taa yɔrɔ jan u tɛ papiye ɲɛnama k'a la donc a bɛ to o niveau la ten donc fo k'a fɔ muso ye k'a fɔ désormais an k'a dɔn n'an bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛ se ka kɛ entrepreneuriat a bɛ se ka taa ɲɛfɛ an ka ɲini cogo min an bɛ se ka bɔ n'an ka fɛnw ye ka t'u feere jamana wɛrɛ kan a bolo ani ce a ka hakɛ to halisa